mɔgɔ bɔ Jabate alaka ane shichaya ngoro jere yomo alaka ana shichaya bingi sebebi alay alaba to sila kaya fa jonima ando muso ambale muso ni joa friso Ndogo bengi, andogo muso, ambalima muso, marakadija, kabi alaye balanda, kabi alaya dani ya shinfolo ya menyo anye ko anfleni. Donc milite, kuma kante, ay nyeji de makatona, parce que nyeji manga belon tige. Donc c'est nous. Alaye jonda kai bila fili ka parce que joni te foye fo desewado dija ntiga kuma ala togola de membi kuma ala ka jon togola ka kuma ntigi togola nkoro togola ka kuma njatigi ke parlement togola ka kuma jabain togola ka kuma te giringiri togola biso ka kuma ba kuma togola be kuma ba ko ka lase ani ne gatu ne ka ngaraw togola ka kuma ngere dogo so bingini togola ate giringiri jama bala kamala be na kuma au togola de akana ka ngaraw lo ngolo ya anya fala barakati jama ni oye chie aya fo kanya fala ni au fala ya fala ala ere chela aya fo barakati jama anya fala au machiri la bingi ala ka ke dawla ka di ani au bema barakati jama ala ki ere fara o dawla fanaka parce que bet se kali ko bala linkali ala ko jogo ala be ni mo way ko ke ayere ya do ay binke ale de filila bet se ka fo ijo yo ma ko ya fama le to dal marakadija ne do woni de debi tanti de ibi ka carrière babele le conseil de la woni de ti ibe bara me na mano ko ani bisu de la ibe bisu de la ibi nyeshi ka carrière ma iste bo ko be na direka ibi concentré ka do ala ida ka be mi ibe fe ka ke fenye mi ko de ibe fe me ba bi nyeshi mi ko dala mi ko ba esura kana do ko ina tuni ina na ya ba diri ne fe en tant que sœur ne fana ba ni fe de fe ki e fo ida réseau ça fait ni do ni date ibo promesse dia ibo promesse o promesse di tinya ka ba hello est-ce que ça va de gris est-ce que ça va à de gris parce que ni mbaye kante ne baye kante bekante diomo les deux parties privées namo nyo de fois bekane namo mama kera ne fe mi fe força ya neta ne ni namo adegiri giri gesere bingi ne fama mi le no
L'amour. N'était parti pour l'année. L'amour. Maman qui a la femme qui fait ça, n'est pas le diable. A te giri, on va y en faire moi. Aïe, en faire moi, la dernière. Palme arrive, oui. Et puis c'est qu'à la cinéma, madame. Afon chomba chenyema. Afon chamu bema chenyema. Afon palme arinya. Kesere kalifarero. Kalifana hakero. Mami fasala. Mami fasala. Mama na bola kashikia mono. Afon palinya kesere kamara. Akamara mara. Kesere maesa. Diza. Foi mandugo fofenfla. Foi mandunya tiga silige la ya foi wale dumando mbaliya. Inye na mami mauti de bichi o kama tiya kele. Besina ni muso ndiskolo ne ba don kujugu. Aje ndiskolo mba don kujugu. Parce que ne ga sagi tala de ne me ateka na mi ne. Ai te kara kona sa. Na ne ga na duma me ne tugo mami. Ni yɛrɛ personnellement n'a cɛw yafari ma depuis bi tɛ komi a tɛ girigiri ko fan bɛɛ ka ɲi défaut b'u kunkolo in na o de man ɲi komi i yɛrɛ déplacera ka na su in na lasiada komi i yɛrɛ déplacera ka na su in na e ye silamɛ de e nana yafa deli n'olu fana ye silamɛ u bɛ yafa minɛ komi olu ye silamɛ komi e ye silamɛ cogo di a tɛ girigiri ko t'i kɔ ko t'i ɲɛ ka bigili ka 18 k'i janto yen na yen man ɲi dɛ n b'a dɔn nin kɔfɛ nɔgɔ i ye leçon faamuya i ye hakilila ye i y'i sigi i ye jateminɛ kɛ su in na kɔfɛ an bɛ yafari ma ala yɛrɛ jati kosɔn i fana ka yafa lasiada i fana ka yafa tɛ girin bɛɛ ma ala yɛrɛ jati kosɔn kɛnɛ dan ti nin ye i ta ye bingini ye cogo min bingini ta y'i ye ten a tɛ girigiri ta y'i ye cogo min i fana ta ye a tɛ girigiri ye ten nɔgɔ i bɛ se dɔnkili da la i b'i ka tuma na a da an b'a lamɛn misiri furakɛ t'a la an bɛ bɛɛ fɛ fo ni min t'an fɛ n'i b'a fɛ dɔrɔn an b'i fɛ nka n'i t'an fɛ hali n'i t'i ka sɔn de t'i fɛ. Wamani, ate girigiri mahani.
Amelo le fasara. Tim naka jama, c'est ça? Vous voulez joli wagé naka jama do? Ok. Joli wagé naka jama. Joli wagé. Yo. Tim ate na nya fogale. Tim naka jama. Wodi beta. Joli wagé do naka groupe ya. Joli wagé tabe ya lisiri. Après. Masali betul nada tonya lama.